Ambalmao oni yantuma abalamso Madame Cissé Ramata Sissoko tantira kabo Atlanta États-Unis bi amna kuma cellule glial kan neuroglial cell meta to ye soit ba ko neuroglia ou bien neuroglial ou bien gli bo gli era ko glia fem kuma anugula mele ko mi gambe chuko mi dro parce que ni kun lo zebanta akise to ko neuron mais neuron ta ka barake ni cellule do ma deme o cellule to ko neuroglial cell afoma gli muna komi a glial no dona komi anamane men do no drone ya to darala wala ma fama ko glial cell cellule glial a cellule glial no iba jate mina asugu woro de be zeben kono asugu woro amna kuma kan myelin oye mundi oye datulandi so comme ni neuron ta sisan a datulino ni cellule mi o de glial cell yi o drone to ko myelin ni a jate mine e neuron hake mi ma fari kono aka chani million la million o de trillion mais glial cell nunu cellule glial nunu o nyoko hake tan de ba kono c'est que ni a jate mine neuron be an fari kono ngulu zeben ni zeben to be kono mais cellule glial ka chana ale chien tandi mais glial nunu ka bara e mundi o be neuron nunu datugu ku koloshi o bu deme bu blasra o bu son dumini na o bu koloshi donc ni glial cell sara dron neuron be sa parce que tsaka bolo ayre o re la ame kalanka le kan kosobe parce que neuron tsaka jo ni glial cell te abe neuron fana balika makanjo na comme ni butel ta datugulan ta la abu datugu maintenant ni système nerveux central ta ngulu zebe ni kokulu zebe glial sugu nali de ba kono ulu to ko oligodendrocyte kelen to ko ependymal cell cellule épendymale kelen to ko microglia maintenant ni to be to kelen e kambela ok pour ka ko fam quoi maintenant oligodendrocyte ni ale be comme neuron ka fini de to ko myelin ko rodro mi ma datu donc oligodendrocyte bi ngulu zebe ou be kokulu zebe ma fama ko central nervous system abo datu ependymal cell comme butelin do mi njibu kono jimi me boka do ngulu zebe kono aba fama mi ko cerebrospinal fluid we jide dro mi be ngulu zebe kono be yala ngulu zebe kono ependymal cell nu de bo produit mi no be photo irelasa meta microglia ko furandi o ko ne furanda ka furani ke la nya fe mo furani kan ka yorobe o be furande ke neuron krefe pour que neuron kana nogo pour que ali ngulu zebe kono ni neuron no na te marcher meta astrocyte astro kore comme étoile quoi star ulu fana be comme star suudi ulu be bara chamandi kima ulu ni kuma chara ya ube ngulu zebe to aka neuron ka gera nyogono ka se ka sigi feno kono aba to fana u ka se ka joli ta ka yelema ka ke nono yi parce que neuron me ko ba be nono ba ko mi shinji ko lu e sinemi astrocyte de boke u ba to fana ka fe un bo munu ba to neuron be bunya neuron ka dumini ba fa ko nerve growth factor u ba to fana neuron fana ka kumani nyogoni so ko ni neuron kelinga ka kumani doyi akuran juru be teme astrocyte de fe aba to fana u be sigi jimi kono u jika sania so ko ni neuron nogora sisan astrocyte de ba samaka di microglia o kata abo akomo nyama microglia ko nyama o be frananta do ni ne ba to ka fara nyonga astrocyte ba fara do beni ka bara de do neuron ta ka bara ke ni ma fara nyonga ore la ni neuron banana sisan abe na yoro do nyena na be na toli astrocyte de ba yere fa ko yoro ni fa pour que neuron ka se ka sigi yoro soro do astrocyte ka baraka chan ko so be neuron kerefe photo de ni ta inyebe neuron flala ansani neuron ni ya kolo ya kono le noyau ni dendrudu ye ni vaisseau sanguin ne jeli bolistra de jeli be ni kono donc astrocyte be joli de samaka ke nono ka di neuron ma ka dumini ke oligodendrocyte ale be neuron datugi ma be axon datugi ma ka fini ulu ka koloshi microglia nu be bara min ke be nettoyage de ke ba comme furana ni ndogo be neuron ke fo bo fura ani ependymal cell cellule épendymale ulu ka bara yi ka jide samaka bo jeli la ka di neuron ma pour ka se ka ke jide kono parce que ngolo zeben kono neuron no mi ko mi jubu noni jide kono do ab comme piscine ko o jibe boni ependymal cell di do nunu be nu ka bara ok u bebe neuron de deme ka bara ke mais ni aje tebe nombre fanana o nyogon tan de bi neuron kelengelo ko lu nyogon tan de bi donc aka chanko sobe par contre ni tara système nerveux périphérique le koroidi
yoro kunkolo zɛbɛn bi kokolo zɛbɛn bi mais nerf minnu bɛ bɔ o de tɔgɔ ko le système nerveux périphérique an ye vidéo dɔ k'o kan olu la cellule gliale sugu fila de bi kelen tɔgɔ ko satellite cell cellule satellite kelen tɔgɔ ko Schwann cell Schwann ye mɔgɔ tɔgɔ a ko madu ka cell cellule quoi Schwann ye mɔgɔ de donc kelen bɛ le corps an ye min fɔ soma a kunturu yɛrɛ neuron kunturu a b'o datugu k'o kɔlɔsi bon les satellite cells nin quoi ale bɛ komi n'i ye astrocyte ta u bɛ min kɛ par contre Schwann cell ale bɛ cellule datugu comme myéline ale bɛ komi oligodendrocyte n'i y'o ta système nerveux central la parce que yɔrɔ kelen tɛ système nerveux central o ye kunkolo zɛbɛn dɔrɔn ani kɔkolo zɛbɛn u ka cellule gliale bɛ yen par contre nerf minnu bɔ fari la olu fana ka cellule gliale bɛ yen olu fila de ta ye nin bon i b'a retenir cogo min a fila bɛ ye S satellite Schwann cellule satellite cellule de Schwann a bɛɛ ye SS ye donc a bɛ komi wɔɔrɔ de don naani bɛ kunkolo zɛbɛn ni kɔkolo zɛbɛn kɔnɔ système nerveux central fila bɛ périphérique la satellite ni Schwann yanni i b'a bɛɛ ye sisan ependymal cell cellule ependymal ale ka baara ye ka ji de bɔ nerf bɛ flotter min kɔnɔ maintenant oligodendrocyte ale ka baara ye ka axone ninnu datugu central nervous system kɔrɔ o kɔrɔ ye kunkolo zɛbɛn ni kɔkolo zɛbɛn microglia ale bɛ komi furanna komi aspirateur a bɛ nɔgɔ de ta dɔrɔn pour que cellule neuron kana nɔgɔ maintenant astrocyte ale ka baara ye ka dumuni di neuron ma k'a kɔlɔsi k'a datugu k'a bilasira ka fɛn bɛɛ kɛ ale ka baara komi a ba quoi par contre n'i taara système nerveux périphérique kɔnɔ o ye cellule gliale tugu fila de satellite ni Schwann n y'a fɔ n ka fila bɛ S ye o ka nɔgɔ satellite ni Schwann Schwann ni satellite ka baara ye mun ye Schwann ale bɛ komi nerf ka fini mais ni yɔrɔ jumɛn kunkolo zɛbɛn ni kɔkolo zɛbɛn tɛ dɛ c'est pas le système nerveux central mais dans le système nerveux périphérique périphérique kɔrɔ min bɛ bɔ c'est comme nerf juru minnu bɛ bɔ kunkolo zɛbɛn ni kɔkolo zɛbɛn olu ye périphérique ye olu de datugulan ye Schwann cell ni u ka dumunikɛla ye satellite ye u bɛ nerf datugu k'a kɔlɔsi u b'a munumunu tuma caman et puis u bɛ myéline former o y'a datugu la ni myéline tigɛra ka bɔ nerf la dɔrɔn nerf bɛ sa parce que a datugulan a bɛ komi ni fini bɔra mɔgɔ la ni nerf fana karila ou bien a jɛgɛnna ou bien a kan ka tiɲɛ Schwann cell de b'a to a ka se k'a yɛrɛ reproduire tuguni ka se ka nerf o la ni mɔgɔ parasite n'a nerf binna u bɛ physical thérapie kɛ nerf bɛ falen fana komi ni yiri bɛ falen Schwann cell de b'a dɛmɛ a ka falen maintenant satellite dun ale bɛ soma kunturu min an y'a fɔ yɔrɔ nerf la kunturu bɛ yen soma bɛ yen tel fana bɛ yen a ku fana bɛ yen o soma in dɛ a b'o de datugu satellite b'o de datugu a b'a to fana kuranjuru kana maga maga ɲɔgɔn na komi n'i ye kuranjuru kɛ sisan i tɛ mana dɔ kɛ ka kuranjuru ninnu datugu ale fili bɛ taa mana ta datugu yɔrɔ nɛgɛ b'a kɔnɔ bon nɛgɛ de bɛ komi axone mana in de bɛ komi myéline o myéline de bɛ kɛ Schwann ni satellite ye c'est pour insuler les nerfs parce que ni nerf ma insuler u bɛ maga maga ɲɔgɔn na a bɛ courant électrique former o de tɔgɔ ko myéline sheath myéline couverture myéline de dɔrɔn de insulation c'est comme courant bɛ datugu cogo min donc n'i y'a jateminɛ myéline ye mun ye datugula neuron datugula mais a tɔgɔ ye mun de yɔrɔ jumɛn a tɔgɔ ko oligodendrocyte n'i bɛ système nerveux central kɔnɔ o kɔrɔ ye kunkolo zɛbɛn ni kɔkolo zɛbɛn mais Schwann cell de don n'i bɛ farikolo tɔ kɔnɔ a bɛɛ ye tulu de yɛlɛma protéine 20% de protéine mais 80% de lipides a bɛɛ tulu o de la tulumafɛn c'est important mɔgɔ k'a dun nerf kama maintenant ni den bɛ kan ka bébé bɛ kan ka développer quoi fœtus ninnu bɛ kan ka développer 14e semaine de la i b'a senti k'a fɔ ko nerf fɔla ka datugu n'a bɛ continuer fo mɔgɔ ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye donc dumuni tuluman dumuni c'est important maintenant o bɛ kɛ cogo di an y'a fɔ n ko PNS la PNS kɔrɔ ye ko le système nerveux périphérique nerf bɛ datugu ni myéline min y'o de photo yɛlɛma a tɔgɔ ye nin de maintenant Schwann cell o de ye cellule ye min bɛ ka myéline kɛ ka axone datugu an ye axone ye vidéo dɔ in na maintenant axolema o ye axone datugulan de lɛma in kɔrɔ ye datugulan axoplasme o kɔrɔ ye ji min bɛ axone kɔnɔ a n'a kɔnɔna fɛnw c'est comme le cytosol et les organelles o de ye axoplasme comme cytoplasme bɛ cellule la cogo min yɔrɔ fɛn ji n'a fɛn kɔnɔ fɛnw mitochondrie ni Golgi appareil ninnu ni fɛnw mais c'est la même chose
myelin sheath kɔrɔ ye fɛn min bɛ kan ka nerf datugu mais ni PNS do le système nerveux périphérique o kɔrɔ nin cellule de tɔgɔ ko Schwann cell Schwann cell do parce que c'est des cellules olu fana nucléus b'u la donc a bɛ komi cellule wɛrɛ de do min bɛ axone datugu neuron axone datugu ka axone kɔlɔsi i yɛrɛ i b'a ye a bɛ komi n'i ye fɛn dɔ ta ka bulu quoi i y'a bulu bɛ gâteau minnu bɛ i b'a munumunu ka munumunu a kan o de ye nin ye myelin ye dɔrɔn de donc n'a bɛ falen a bɛ falen dɔɔnin ka munumunu ka taa mais i b'a a nucléus ya donc nin yɛrɛ ye cellule ye a bɛ komi cellule dɛbɛlama n'i ye dɛbɛn ta sisan ka munumunu sɔgɔ ni mɔgɔ selila ka bɛ i tɛ dɛbɛn kurukuru wa bon n'i y'a kuru a bɛ kɛ komi tin de mais cellule de do min pɛtɛlen don dɔrɔn mais a bɛ kuru de Schwann cell ye donc i y'a jateminɛ sisan n'i y'a CNS la o kɔrɔ ye central nervous system kunkolo zɛmɛ ni kɔkolo zɛmɛ na oligodendrocyte ni ale bɛ cellule caman de datugu walasa k'u kɔlɔsi donc a bɛ nerf caman ta k'u datugu par contre n'i taara CNS la sisan kunkolo zɛmɛ kɔnɔ i b'a ye oligodendrocyte ale fana ye cellule de dɛ mais a bolo faraw dɔrɔn de bɛ kɛ ka axone datugu ka axone kɔlɔsi mun de la c'est important mɔgɔ ka nin kalan parce que chaque fois n'i ye problème ye nerf problème na sisan jelema nerf yɛrɛ tɛ mais a datugulanw a bɛ komi ni mɔgɔ banana sisan so t'i bolo fini t'i kana sabara t'i sɛnɛ i bɛ bana c'est la même chose neuron fana a tɛ se ka baara kɛ ni datugulanw t'a la ni dumunikɛlanw t'a la ni mɔgɔw t'a kɛrɛfɛ donc o de la glial cell ni c'est important mɔgɔ k'a kalan bon n'i ye neuron yɛrɛ ta sisan an ye min fɔ node de Ranvier an y'o fɔ vidéo dɔ la an ye neuron fɔ ani internode ninnu an y'o fɔ olu bɛɛ bɛ kɛ parce que myelin de bɛ tilan ni yɔrɔ cɛ a bɛ datugu yɔrɔ min o de ye node de o ye internode ye mais yɔrɔ min myelin tɛ yɔrɔ min o tɔgɔ ko node de Ranvier n y'a fɔ n ko Ranvier mɔgɔ dɔrɔn de tɔgɔ de o ye espace de minnu bɛ internode ni ɲɔgɔn cɛ bon initial segment o ye neuron daminɛ de action potentielle bɛ kɛ yɔrɔ min ka taa action laban na pour que nerf ka se ka fɛn dɔ produit trigger zone fana c'est la même chose o y'o début dɔrɔn de quoi a daminɛ ni dɔrɔn maintenant n y'a fɔ glial cell and brain tumor pourquoi parce que n'i y'a jateminɛ bana caman bɛ yen neuron yɛrɛ ka bana tɛ dɛ cellule glial de ka bana don o de la olu de ka se ka kunkolo zɛmɛ bana donc parce que olu bɛ se ka mitose kɛ quoi mitose kɔrɔ u bɛ se ka tilan ka diviser alors que neuron tɛ diviser donc fɛn dun cancer dun tumeur ye cancer dun ye mun ye dɔrɔn ni cellule caman bɛ kan ka multiplier ka caya bon comme neuron tɛ multiplier donc cancer tɛ se k'ale minɛ mais cancer bɛ cellule bɛ neuron dɛmɛ o de la a b'olu de minɛ bon laban fana min ye ben pourquoi an bɛ kan ka nin glial cell nin kalan parce que myelin ni min bɛ nerf datugu bana caman bɛ yen o bɛ mɔgɔ sɔrɔ parce que o myelin de bɛ bana ale de t'a to nerf tɛ datugu ka ɲɛ ok donc multiple sclerosis ye bana dɔ de a bɛ komi a tigi bɛ paralyser o bɛɛ bɛ kɛ parce que tout simplement myelin min kan ka neuron datugu o de t'a datugu voilà donc j'espère que nin bɛna aw dɛmɛ aw ka leçon dɔw ta donc laban kɔni ye min ye o ye aw k'a dɔn an ye glial cell de couvert nin na glial cell ye mun ye cellule minnu b'a to nerf k'a ka baara kɛ a den wɔɔrɔ de b'o de nin ta ependymal cell o bɛ ji bɔ astrocyte o b'a to ka dumuni di nerf ma k'a kɔlɔsi k'a datugu k'a bilasira k'a dɛmɛ oligodendrocyte o bɛ axone de datugu k'a fɔ komi a bɛ fini don a la microglie o b'a to o bɛ furanni o bɛ komi furanna ou bien aspirateur min bɛ yɔrɔ furan ka nerf kɔlɔsi nin bɛɛ bɛ kɛ système nerveux central de kɔnɔ o ye kunkolo zɛmɛ ani kɔkolo zɛmɛ a b'a da par contre n'i taara fari tɔ kɔnɔ sisan a bɛ f'o ma ko système nerveux périphérique gli sugu fila de bɛ yen satellite ani Schwann donc j'espère que nin b'a to aw ka faamuyali kɛ a ka mɛn se wɛrɛ an balimaw aw ni ɲantuma a balimamuso madame Sise Ramata Sisoko tantera ka bɔ Atlanta États-Unis bi an bɛna kuma cellule glial kan neuroglial cell mais a tɔgɔ ye soit u b'a fɔ ko neuroglia ou bien neuroglial ou bien gli bon gli yɛrɛ kɔrɔ ko gluant fɛn min komi a nugulamɛlen komi gan bɛ cogo min dɔrɔn parce que n'i ye kunkolo zɛmɛ ta a kisɛ tɔgɔ ko neuron mais neuron tɛ se ka baara kɛ ni cellule dɔw m'a dɛmɛ o cellule tɔgɔ ko neuroglial cell a fɔ ma gli mun na a bɛ komi a gluyalen don a bɛ komi a namanɛmɛnen don o dɔrɔn de y'a to tɔgɔ dara la o de la an b'a fɔ ma ko glial cell cellule glial a cellule glial ninnu i b'a jateminɛ a sugu 6 de bɛ zɛbɛnw kɔnɔ a sugu 6 an bɛna kuma kan myelin o ye mun de ye o ye datugulan de c'est comme n'i ye neuron ta sisan
a datugulen don ni cellule min o de ye glial cell ye o dɔrɔn de tɔgɔ ko myelin n'i y'a jateminɛ neuron hakɛ min b'an fari kɔnɔ a ka ca ni million la million ye o de ye trillion ye mais glial cell ninnu cellule glial ninnu o ɲɔgɔn hakɛ 10 de b'a kɔnɔ c'est à dire que n'i y'a jateminɛ neuron bɛ an fari kɔnɔ kunkolo zɛbɛn ni zɛbɛn tɔw bɛɛ kɔnɔ mais cellule glial ka ca n'ale ye siɲɛ 10 de mais glial ninnu ka baara ye mun de ye u bɛ neuron ninnu datugu k'u kɔlɔsi u b'u dɛmɛ u b'u bilasira u b'u sɔn dumuni na u b'u kɔlɔsi donc ni glial cell sara dɔrɔn neuron bɛ sa parce que a tɛ se ka balo a yɛrɛ o de la an bɛ kalan k'ale kan kosɛbɛ parce que neuron tɛ se ka jɔ ni glial cell tɛ a bɛ neuron fana bali ka maga ɲɔgɔn na a bɛ komi n'i ye buteli ta datugulan t'a la a b'u datugu maintenant n'i ye système nerveux central ta kunkolo zɛbɛn ni kɔkolo zɛbɛn glial sugu 4 de b'a kɔnɔ olu tɔgɔ ko oligodendrocyte kelen tɔgɔ ko ependymal cell cellule épendymale kelen tɔgɔ ko microglia maintenant nin tɔgɔ bɛɛ ye tɔgɔ kelen de ye kan bɛɛ la ok pour que a k'o faamu quoi maintenant oligodendrocyte ni ale bɛ komi neuron ka fini de tɔgɔ ko myelin kɔrɔ dɔrɔn min b'a datugu donc oligodendrocyte bɛ kunkolo zɛbɛn ou bien kɔkolo zɛbɛn an b'a fɔ o ma ko central nervous system a b'o datugu ependymal cell o bɛ komi butelinin dɔ de min ji b'u kɔnɔ ji min bɛ bɔ ka don kunkolo zɛbɛn kɔnɔ an b'a fɔ o ma min ma ko cerebrospinal fluid o ye ji de dɔrɔn min bɛ kunkolo zɛbɛn kɔnɔ a bɛ yala yala kunkolo zɛbɛn kɔnɔ ependymal cell ninnu de b'o produit minnu bɛ photo yɛrɛ la sisan maintenant microglie o bɛ komi furanan de o komi n'i ye furanan ta ka furanin kɛ o la n y'a fɔ n ko furanin kan ka kɛ yɔrɔ bɛɛ o bɛ furanin de kɛ neuron kɛrɛfɛ pour que neuron kana nɔgɔ pour que hali kunkolo zɛbɛn kɔnɔ ni yɔrɔ nɔgɔlen don a tɛ marcher maintenant astrocyte astro kɔrɔ ye komi étoile quoi star olu fana bɛ komi star sugu de olu bɛ baara caman de kɛ i m'a olu la nin kuma cayara yan u bɛ kunkolo zɛbɛn to a ka neuron ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka se ka sigi fɛn dɔ kɔnɔ a b'a to fana u ka se ka joli ta k'a yɛlɛma ka kɛ nɔnɔ ye parce que neuron ninnu bɛ komi a bɛ nɔnɔ a bɛ komi sinji kɔ olu ye sin de min astrocyte de b'o kɛ u b'a to fana ka fɛnw bɔ minnu b'a to neuron bɛ bonya neuron ka dumuni u b'a fɔ ko nerve growth factor u b'a to fana neuron fana ka kuma ni ɲɔgɔn ye c'est comme ni neuron kelen kan ka kuma ni dɔ ye a kuranjuru bɛ tɛmɛ astrocyte de fɛ a b'a to fana u bɛ sigi ji min kɔnɔ o ji ka saniya c'est comme ni neuron nɔgɔra sisan astrocyte de b'a sama k'a di microglie ma u ka taa a bɔ a komi ɲama microglie bɛ komi ɲama ou bien furanan ta donc ni ne b'a to k'a fara ɲɔgɔn kan astrocyte b'a fara ɲɔgɔn donc bɛɛ n'i ka baara de don neuron tɛ se ka baara kɛ ni ninnu ma fara ɲɔgɔn kan o de la ni neuron banana sisan a bɛ n'a yɔrɔ dɔ tiɲɛna n'a bɛna toli astrocyte de b'a yɛrɛ fa k'o yɔrɔnin fa pour que neuron ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ donc astrocyte ka baara ka ca kosɛbɛ neuron kɛrɛfɛ photo de ye nin ye tan i ɲɛ bɛ neuron fila la yan sisan nin ye neuron nin y'a kolo y'a kɔnɔ le noyau nin ye dendridu ye nin ye vaisseau sanguin nin ye jeli bolisira de jeli de bɛ nin kɔnɔ donc astrocyte bɛ joli de sama ka kɛ nɔnɔ ye k'a di neuron ma ka dumuni kɛ oligodendrocyte ale bɛ neuron datugu i m'a bɛ axone datugu ma ka fini olu bɛ k'a kɔlɔsi microglie ninnu olu bɛ baara min kɛ u bɛ nettoyage de kɛ a komi furanna ni nɔgɔ bɛ neuron kɛrɛfɛ u b'o furan ani ependymal cell cellule épendymale olu ka baara ye ka ji de sama ka bɔ jeli la k'a di neuron ma pour que u ka se ka kɛ ji dɔ kɔnɔ parce que kunkolo zɛbɛn kɔnɔ neuron ninnu bɛ komi u bɛ nɔɔni ji de kɔnɔ donc a bɛ komi piscine kɔ o ji bɛ bɔ ni ependymal cell de donc ninnu bɛ n'u ka baara ok u bɛɛ bɛ neuron de dɛmɛ k'a ka baara kɛ mais n'i y'a jateminɛ nombre fana na o ɲɔgɔn 10 de bɛ yen neuron kelen kelen olu ɲɔgɔn 10 de bɛ yen donc a ka ca kosɛbɛ par contre n'i taara système nerveux périphérique la o kɔrɔ ye di yɔrɔ kunkolo zɛbɛn bɛ yen kɔkolo zɛbɛn bɛ yen mais nerf minnu bɛ bɔ o de tɔgɔ ko le système nerveux périphérique an ye video dɔ k'o kan olu la cellule gliale sugu 2 de bɛ yen kelen tɔgɔ ko satellite cell cellule satellite kelen tɔgɔ ko Schwann cell Schwann ye mɔgɔ tɔgɔ a ko Madu ka cellule quoi Schwann ye mɔgɔ de donc kelen bɛ le corps an ye min fɔ soma a kunturu yɛrɛ neuron kunturu a b'o datugu k'o kɔlɔsi bon les satellite cells nin quoi ale bɛ komi n'i ye astrocyte ta u bɛ min kɛ par contre Schwann cell ale bɛ cellule datugu ko myelin ale bɛ komi oligodendrocyte n'i y'o ta système nerveux central la parce que yɔrɔ kelen tɛ système nerveux central o ye kunkolo zɛbɛn dɔrɔn ani kɔkolo zɛbɛn u ka cellule gliale bɛ yen par contre nerf minnu bɔ fari la
ulu fana ka cellule glial bi ulu fila de tiny bon iba de tuni ma fila bay S satellite Schwann cellule satellite cellule de Schwann abay SSI donc abko mo woro de do nani be kungulu zeben ni kokulu zeben kono système nerveux central fila be périphérique la satellite ni Schwann yani iba bay sisan ependymal cell cellule ependymal ale ka barayi ka ji de bo nerf be flotter min kono maintenant oligodendrocyte ale ka barayi ka axon nunu datugu central nervous system koro ye kungulu zeben ni kokulu zeben microglia ale be komi furana komi aspirateur abe nogo de tadron pour que cellule neuron ngana nogo maintenant astrocyte ale ka barayi ka dumuni di neuron ma ka koloshi ka datugu ka blasra ka fembe ka ale ka bara komi aba quoi par contre ni tara système nerveux périphérique kono oye cellule gliale tout fladi satellite ni Schwann nya fa nga flabe SI o kanoko satellite ni Schwann Schwann ni satellite ka bara mi Schwann ale be comme une heure ka fini mais ni yoro jume kungolo zeben ni kokolo zeben tede c'est pas le central système nerveux central mais dans le système nerveux périphérique périphérique koro mi me bo c'est comme nerf jurum me bo kungolo zeben ni kokolo zeben lo périphérique o li de datula ye Schwann cellnis ou ka dubinika la ye satellite ou be nerf datugu ka koloshi ou ba munu chama et puis ou be myéline formé ou ya datugu la ni myéline tigera ka bon nerf la do nerf be sa parce que ya datugu la ko ni fini bora mo kola ni nerf fana karla ou be ajegana ou be akanga nye Schwann cell de bato akase ka reproduit tout ni kase ka nerf wala ni mo parasite na nerf bina ou be physical therapy ke nerf be fali fala comme ni yiri be fali Schwann cell de ba de ma ka fali meta satellite du ale be soma kunturu mi anya fero ner la kunturu bi soma bi tel fana bi a ku fana bi o soma inde abodi datu satellite bodi datu abato fana kuranjuru kana maga nyana kuma ni kuranjuru ke sete mana do ke ka kuranjuru ndatu ko ale fil beta mana ta datu ko yero nege ba kono bon nege de bi comme axon mana de bi comme myelin o myelin de bi ke Schwann ni satellite c'est pour insuler les nerfs parce que ni nerf man insuler ou bien maga nyona avec courant électrique formé ou de toko myelin sheath myelin couverture myelin le drone insulation c'est comme pour amener datu chugumi donc ya déterminer myelin est mouillé datu la neuron datu la mais a toko est mouillé yoro dme a toko ko oligodendrocyte ni be système nerveux central kono o ko de kungulu zeben ni kokulu zeben mais Schwann cell de do ni be falikulu to kono a bɛɛ tulu de yɛlɛma protéine 20% de protéine mais 80% de lipides a bɛɛ tulu o de la tuluman fɛn c'est important mɔgɔ k'a dun nerf kama mais ni den bɛ kan ka bébé bɛ kan ka développer quoi fœtus ninnu bɛ kan ka développer 14e semaine de la i b'a senti k'a fɔ ko nerf fɔla ka datugu mais a bɛ continuer fo mɔgɔ ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye donc dumuni tuluman dumuni c'est important mais o bɛ kɛ cogo di an y'a fɔ n ko PNS la PNS kɔrɔ ye ko le système nerveux périphérique nerf bɛ datugu ni myelin mi ko mi o de photo de ma tɔgɔ indi maintenant Schwann cell o de cellule ye mi ka myelin kɛ ka axon datugu an ye axon ye video dɔ in na maintenant axolema o ye axon datugulan de lema in kɔrɔ ye datugula axoplasme o kɔrɔ ye ji min bɛ axon kɔnɔ a n'a kɔnɔna fɛnw c'est comme le cytosol et les organelles ou des axoplasmes. Comme cytoplasme mais celui là tu vois yaro fen ko jina fen ono fen mitochondrie ni Golgi appareil nous ne font mais c'est la même chose. Myelin sheath korai fen mi meka nga nerf datu mais ni PNS do le système nerveux périphérique au korai ni cellule de ko Schwann cell. Schwann cell do parce que c'est des cellules ou le fana nucléus ou boula. Donc comme une cellule ouverte de mimi axon datu neuron axon datu ka axon koloshi iya ne ba ya comme ni phénotype ka bulu ko ya bulu mu be gato mu de ba mu ka mu na kan o de ni myelin yo drone donc na be fali abe fali do don ka mu ka ta maintenant a nucléus ya donc ni ra yi cellule ya comme cellule de ben la manie de ben ta c'est ça ka mu so ko ni mo wasila ka be de ben kuru bon ya kuru après comme tini mais cellule do mi petali no drone abe kuru de Schwann cell do ya jete na sania CNS la ukora central nervous system kungulu zeben ni kokulu zeben na
oligodendrocyte ni ale be cellule caman de datugu wasa k'u kɔlɔsi donc a be nerf caman ta k'u datugu par contre n'i taara CNS la sisan kunkolo zɛbɛn kɔnɔ i b'a ye oligodendrocyte ale fana ye cellule de dɛ ma a bolo faraw dɔrɔn de be kɛ ka axon datugu ka axon kɔlɔsi mun de la c'est important mɔgɔ ka nin kala parce que chaque fois n'i ye problème ye nerf problème la sisan jelema nerf yɛrɛ tɛ mais a datugulanw a bɛ komi ni mɔgɔ banana sisan so t'i bolo fini t'i kana sabara t'i sɛnɛ i bɛ bana c'est la même chose neuron fana a tɛ se ka baara kɛ ni datugulanw t'a la ni dumunikɛlanw t'a la ni mɔgɔw t'a kɛrɛfɛ donc o de la glial cell ni c'est important mɔgɔ k'a kala bon n'i ye neuron yɛrɛ ta sisan an ye min fɔ node de Ranvier an y'o fɔ vidéo dɔ la an ye neuron fɔ ani internode ninnu an y'o fɔ olu bɛɛ bɛ kɛ parce que myéline de bɛ tilan ni yɔrɔ cɛ a bɛ datugu yɔrɔ min o de node de o ye internode ye mais yɔrɔ min myéline tɛ yɔrɔ min o tɔgɔ ko node de Ranvier n y'a fɔ n ko Ranvier mɔgɔ dɔrɔn de tɔgɔ de o ye espace de minnu bɛ internode ni ɲɔgɔn cɛ bon initial segment o ye neuron daminɛ de action potentielle bɛ kɛ yɔrɔ min ka taa action laban na pour que nerf ka se ka fɛn dɔ produit trigger zone fana c'est la même chose o y'o début dɔrɔn de quoi a daminɛnin dɔrɔn maintenant n y'a fɔ glial cell and brain tumor pourquoi parce que n'i y'a jateminɛ bana caman bɛ yen neuron yɛrɛ ka bana tɛ dɛ cellule glial de ka bana don o de la olu de ka se ka kunkolo zɛbɛn bana donc parce que olu bɛ se ka mitose kɛ quoi mitose kɔrɔ u bɛ se ka tilan ka diviser alors que neuron tɛ diviser donc fɛn dun cancer dun tumeur ye cancer dun ye mun ye dɔrɔn ni cellule caman bɛ kan ka multiplier ka caya bon comme neuron tɛ multiplier donc cancer tɛ se k'ale minɛ mais cancer bɛ cellule bɛ minɛ neuron dɛmɛ o de la a b'olu de minɛ bon laban fana min ye pourquoi an bɛ kan ka nin glial cell nin kala parce que myéline ni min bɛ nerf datugu bana caman bɛ yen o bɛ mɔgɔ sɔrɔ parce que o myéline de bɛ bana ale de t'a to nerf tɛ datugu ka ɲɛ ok donc multiple sclerosis ye bana dɔ de a bɛ komi a tigi bɛ paralyser o bɛɛ bɛ kɛ parce que tout simplement myéline min kan ka neuron datugu o de t'a datugu voilà donc j'espère que nin bɛna aw dɛmɛ aw ka leçon dɔw ta donc laban kɔni ye min ye o ye aw k'a dɔn an ye glial cell de couvert nin na glial cell ye mun ye cellule minnu b'a to nerf ka baara kɛ a den wɔɔrɔ de b'o de nin ta ependymal cell o bɛ ji bɔ astrocyte o b'a to ka dumuni di nerf ma k'a kɔlɔsi k'a datugu k'a bilasira k'a dɛmɛ oligodendrocyte o bɛ axon de datugu k'a fɔ komi a bɛ fini don a la microglie o b'a to o bɛ furannen o bɛ komi furanna ou bien aspirateur min bɛ yɔrɔ furan ka nerf kɔlɔsi nin bɛɛ bɛ kɛ système nerveux central de kɔnɔ o ye kunkolo zɛbɛn ani kɔkolo zɛbɛn a b'a da par contre n'i taara fari tɔ kɔnɔ sisan a bɛ f'o ma ko système nerveux périphérique gli sugu fila de bɛ yen satellite ani Schwann donc j'espère que nin b'a to aw ka faamuyali kɛ a ka mɛn se wɛrɛ